Bamakɔ a n'a lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani maabakɔrɔ Bubakari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan tali an fari foninen an nisɔndiyalen sabu ni Ala ye dugu ɲumanjɛ ɲɛna fɛn t'i la i bɛ gijigiji i bɛ masa jalaki bali fo o kaɲi an ma wari d'a ma an ma sanu d'a ma ka fiɲɛ d'a ma fu ka kɛnɛya d'a ma fu Musa Jabate an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn hali bi k'a ka dɔ fara an ka kɛnɛya kan kɛnɛya kɔfɛ Bubakari Tarawele k'a ka garisɛgɛ badabada ntama k'a koronto k'a k'o d'a ma Musa de b'a kalama kɔni ko bɛrɛ fana tɛ sɔrɔ diɲɛ in na caman tɛ sɔrɔ caman tɛ sɔrɔ n'i y'a caman sɔrɔ a bɛ tila ka kɛ kungo ye da la kana siga wari fana caman sɔrɔli kungo hakɛlaman de ka ɲi wari caman sɔrɔli kungo o fana ka di ni wari sɔrɔbaliya kungo ye dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ Mamudu e b'o kuma ko kɔrɔma don wa Bubakari Tarawele fɛn tɛ so kɔnɔ ni miliyɔn sɔrɔ sisan miliyari kungo de bɛ na o kungo in dɛ Ala tɛ foyi kɛ gansan o kungo in ka di ka tɛmɛ fantanya kungo gɛlɛmanba in kan a bɔra ten i tɛ sunɔgɔ koyi Ala k'an kisi fantanya ma fantan lafiya bɛ sunɔgɔyɔrɔ la ka tɛmɛ Bubakari Tarawele faama bɛ sunɔgɔ min kɛ faama bɛ farifoni min kɛ fantan t'o kɛ cɛ diya yɛrɛ de ka di ye o tuma Ala ka wari sɔrɔ Ala k'an bɔ tɔɔrɔ jugu kɔnɔ Bubakari Tarawele nin ye bi donkan ye Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la e ni ne ye bi kunnafoni lasebaa ye o tuma an b'a ɲini Mamutu fɛ a k'a bolo ɲɛnama an k'a daminɛ o bɛ bɛn Bɔ Jabate naamu an bɛ nin fɔli duman in ta ka boli ka ɲɛsin n'a ye maa min ma o y'an ka musokɔrɔba ɲuman ye Diko Mayiga kosɛbɛ a tɔgɔma min b'an bolo Ala ka si jan d'a ma ka Mayiga ne ko bala cogo bɛ di Bubakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Demba Konte a ko jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita Bubakari Tarawele a sigi furadama jamanakuntigiya la a ye san 1 sɔrɔ fasiriba ko a ko hakili lajiginna mɛ kalo dɔ tile 24 san 2021 min ye colonel Asimi Goyita ka fara jɛɲɔgɔn kan Bubakari Tarawele u tun ye wele bila cɛkɔrɔba min ma n'a bɛ segin fiɲɛbɔ la a ka baara tɛmɛnen kɔ a taara da ka foro la Bubakari Tarawele ni ka wele ka jamanakuntigiya d'a ma Fufalake u y'a ka fanga dafiri n'o ye Mbandaw fasiriba ko a ko Mbandaw welela ni k'a kɛ Mali jamanakuntigi ye Ala ye min da maa da kan kama i tɛ taa k'a to siga t'o la min ye baara bannen kɔfɛ a jigila tigɛra a ye min sɔrɔ kɛra garisɛgɛ ye a ma min sɔrɔ a y'o to Ala ma ni ka taa foro kɔnɔ cɛkɔrɔbaya nana Bubakari Tarawele a n'a ka misiw a n'a ka saga a bɛ munumunu salo la forow ni ɲɔgɔn cɛ tiganikuru sɔ kaba Bubakari Tarawele dugu maa jɛ a bɛ se ka min sɛnɛ a b'o sɛnɛ min ye Ala ka latigɛ nana i jɔ a kunna k'a wele ko cɛkɔrɔba na i ka kɛ Mali président ye maakɔrɔya ka di latigɛ ka kɔrɔ ni jɔnni ye Bubakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Demba Konte a ko maa minnu ye cɛkɔrɔba wele n'o ye Mbandaw ye o de ye nin colonel 5 maa min b'u ɲɛ o de ye colonel Asimi Goyita ni ka wele ka kɛ Mali masakɛ bɛnkan kɔnɔ wele bilala Mukutari Wani ma ni ka bɔ Burkina Faso Bubakari Tarawele ni k'ale kɛ Mali premier ministre ye min ye o gouvernement ye Bubakari Tarawele u ye baara mun boloda jamanadenw ye colonel 5 y'a jira k'a fɔ bolo min ye si don mɔɔ na o bolo kelen bɛ si bɔ mɔɔ na olu ye jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri o ma dafiri dɔrɔn la dɛ Bubakari Tarawele IBK k'a ka fanga tun bɛ ka taa numan bolo fɛ malidenw sago ye min ye o ti kɛ Mali hakilina ye min ye o ti kɛ yɛrɛsago kɛ Bubakari Tarawele faso nafolo burujali Mali danbe bɔli a la Mali kɛ batɛmɛsira ye o tuma sɔrɔsiw ko tɛ bɛn sɔrɔsiw nana jɔn ka baara lase o de ye min ye mouvement M5RP Bubakari Tarawele olu de ye kɛlɛ daminɛ k'a sama tantan ta ye Bubakari Tarawele a ma ɲa min kɔ min kɔni ye mouvement n'u dɛsɛra IBK la sɔrɔsiw nana kuncɛ fasiriba ko min kɔni sɔrɔsiw ye sa olu ye kɛlɛ tɔgɔ ta i b'a ye k'a fɔ Mbandaw a n'a ka Mukutari Wani Bubakari Tarawele u bɛ ka baara minnu kɛ n'a tɛ ka k'olu sago ye sɔrɔsiw minnu ye coup d'état kɛ Ibrahim Boubacar Keita la u y'a yira Mbandaw la cɛkɔrɔba a baara ta i ka baarakɛcogo yɛlɛma e ka jamanakuntigiya a sababu ye anw ye ko n'a bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a sababu t'an fɛ o y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba a da donna tulu la tulu de fanga bonyana ma o ye tiɲɛ ye Bubakari Tarawele min ye cɛkɔrɔba ye Bubakari siɲɛ 1 siɲɛ 2 waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o bɛ kangari da ye cɛkɔrɔba ma kangari kan mɛn Bubakari Tarawele min kɔni jamana ye k'a minɛ k'a di a jugu ma u ka Mali tereke Bubakari Tarawele u ka Mali kɛ batɛmɛsira hali bi a fɔ e m'a fɔ ma k'a ye k'a fɔ k'u taara bɛn an ka kan ka sɔrɔsi fa wu ka taa o nɔgɔyara an m'a fɔ o ma o nɔgɔyara dɛ ko bɛ yen koyi ko bɛ yen dɛ
Bokar Tarawele sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a ko kangarida mun kɛra cɛkɔrɔba ye a barata min ye cɛkɔrɔba de bɛ fɛn finman jeninen dɔn nka bandaw Bokar Tarawele nin fɛn finman ale m'o jeninen dɔn koyi sabu kangaridakan a ma se ka don a tulo fɛ Bokar Tarawele ma ɲa min kɔ surasi minnu y'a ta ka sigi jamana kunna Bokar Tarawele olu ka vice président n'o ye colonel Asimi Goyita a y'a ka fanga dafiri o bɛ bɛn a ye dɔɔnin dun sa o kalo 8 ka se kalo 9 ma kalo miliyɔn 100 ni kɔ ne y'o di ne yɛrɛ ma n tɛ kuma tugun i ma ye foro yɛlɛmana foro kɛra foro VIP ye bi Bokar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko Mukutari Wani ni Bandaw nin don in n'o ye mɛ kalo dɔ tile 24 ye u welela ni ka taa n'u ye Kati ni k'a yira k'a fɔ anw de y'aw kɛ ɲɛmaaw ye o tuma an y'aw bɔ ɲɛmaaya la aw ka ɲɛmaaya banna fanga t'aw la bilen kunfɔyɔrɔ t'aw la bilen wa aw b'an ka mara de kɔnɔ maa min y'a sigi jamana kunna o de ye colonel Asimi Goyita Bokar Tarawele k'a daminɛ o don ka na bila bi la Mali masakɛ o de ye colonel Asimi Goyita a n'a jɛɲɔgɔn colonel 5 min ye jamana ye Bokar Tarawele k'i bɛ se k'a fɔ k'i tɛ sɔrɔsiw fɛ nka min ye baara minnu bɛ ka kɛ sɔrɔsiw fɛ bi Bokar ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ Mali k'a danbe segin Mali ma ka Mali k'a bɔ batɛmɛsiraya la ka diɲɛma ɲɛ jɔlen bɔ Mali la ka diɲɛma kɛli ka Mali buruja k'o dabila ka malidenw bonya ka Mali bonya ka Mali dɔn Mali ye i b'a fɔ ko colonel Asimi Goyita n'a jɛɲɔgɔn ne m'o fɔ e ɲɛna wa n bɛ segin a kuma kan bi lamɛnbaaw tulo b'an na san 7 min Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita la a y'o min kɛ fanga na jamanakuntigiya la ninnu filɛ ka waati ni kunkuru min kɛ ka baara min kɛ o san 7 kɔnɔna na n'ale tun y'o baara kelen kɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i kun bɔra k'i bɛ bɔlɔn kɔnɔna minɛ k'a fɔ k'a ka taa ka bɔ an bɛ tasuma don kana siga n'i ma min kɛ ko an k'an da ma k'o kan o tɛ passé dɛ wa n tɛ maa si kɔkɔrɔ don yan tugun i ye ko de fɔ ko ye Bokar Tarawele san 1 kɔnɔ colonel Asimi Goyita a ye min kɛ ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ Bokar Tarawele min ye Mali ye Bokar Tarawele bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ lakana baara hali n'a ma ban nka nɔgɔya belebeleba don a la camanba de kɛla a la manciw ka taa bi an ka finitigilakaw kan minɛntanya avion bɛ yen kɛlɛkɛminɛnw bɛ yen radariw bɛ yen min tun tɛ Mali bolo kunun Bokar Tarawele k'a bɛɛ bɛ ka don dɔɔni wa maliden bɛɛ lajɛlen jɛn bɛ n'a ye ni nafolo tɔ ye 100 ye o 100 ka ta ka don kɛlɛkɛminɛ an jɛna n'o ye kɔngɔ k'an fa an sɔn b'o ma ɲɛdɔnya ka kan na kosɛbɛ a banna Bokar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a y'a yira k'a fɔ min ye colonel Asimi Goyita Bokar a ma bɔ jamanakuntigiya la fɔlɔ sabu kalafili kura ma labɛn ni ka jamana di maa kura ma nka n'i ko i b'a ka bilan lajɛ Bokar Tarawele san 1 kɔnɔ a siga kɔni tɛ min na k'a ye min kɛ k'a bɛnna malidenw ma a diyara malidenw ye wa a ye Mali kɛ Mali ye wa an kun bɛ n'a ye fana kojugu a banna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don Demba Konte ka fara Nouvelle Horizon fasorojɛkulu kan Bɔjɛba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko maaninfin i t'i ba ye ɲɛ koli ma k'a ci la n'o tɛ bugun bɛ da a la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye nin ye o ye Musa Bilali Sidibe ye Sidibe ko min ye anw ka minisiri ye min n'o ɲɛsin bɛ faso Maliba ani jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma n'o ye Excellence Abdoulaye Diop ye a ye taama kɛ taama senfɛ i b'a ye k'a fɔ minisiri damadɔ kuntigiw bɛ a nɔfɛ n'o ye an ka sɔrɔko ni an ka nafoloko ye n'o ye économie finance ye ka taa se an ka taamako minisiri ma hali an ka ji ni yeele o taama o minisiri o fana tun bɛ taamadenw na n'i y'a ta k'a lajɛ o taara ka taa Moscou n'o ye Rusila faaba jamana marabaw ye ka t'olu kuma ɲɔgɔnya tile damadɔ in kɔnɔna o ka taama tile damadɔ i b'a ye k'a fɔ taama k'a kɛra kunnawolo ye bawo min ye Rusi jamana ni jamana wɛrɛw cɛ sira taamaba minisiri ye Sergei Lavrov i b'a ye k'a fɔ a kelen kɔ k'anw ka nin minisiri belebele in bisimila i b'a ye kuma caman tɛmɛn'o ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Rusi jamana an y'a ɲini k'a fɔ k'an dɛmɛ an kungo la min ye kanako ye min ye sécurité o ka se ka basigi jamana seleke naani kana ka se ka fiɲɛ ka se ka ci sa min o hakilina min n'o jala anw ye wa i b'a ye k'a fɔ dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na o ko tɛ taama ka bɔ ɲɔgɔn ye a b'a to i bɛ i taama ɲɔgɔn i b'a ka degun caman ye wa kɔrɔfɔ minnu ni hami minnu bɛ a la n'a taamana ka taa bɔ i ye baro senfɛ i na caman fana faamu ka taama in kun sinsin bɛ fɛn min kan o de ye kana tɛmɛlen kɔfɛ min ye baarakɛ ɲɔgɔnya ye filaninteriya min bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali ni Rusila ye a bɛ se ka sinsin cogo min na min ye jago siratigɛ ye ha ka ja kɛlɛ min n'o wulen bɛ Rusi jamana ani Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni pays européens bɛɛ lajɛlen t'an b'u jɔ Ukraine kɔkɔrɔ Rusi jamana kɔni a y'a jira k'a fɔ anw ka jamana a ka ciden min n'o bɛ jamana diɲɛ seleke naani tɔnba
bulonba kɔnɔna na n'o ye ONU ye o ye tɛgɛ kɔrɔta min kɛ n'o ye wote ye anw ka jamana a ma sɔn ka kalata kɛ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ Ukraine fanfɛ a y'a jira k'a fɔ ale ni Rusi jamana anw minnu n'olu tɛgɛ di bɛ ɲɔgɔn ma kɔsada in na k'a sabu kɛ degun min bɛ an kan anw kɔni anw na to Rusi jamana kɔsa a mana taa wolo fɛn min na a bɛ k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa min ye Rusi jamana fɛ teriya ye a teriya k'a dili don bɛɛ wa min ye Rusi jamana ye u ka ministre min n'o ni anw ka ministre ye ɲɔgɔn ye ni ka kuma Sergei Lavrov a ko min ye faso Maliba ye k'an k'an sigi k'an hakili latigɛ sanction min n'o bɔn bɛ CEDEAO yɔrɔ ka ɲɛsin anw ma k'a sabu kɛ maa jugu minnu n'o jɔn bɛ o jɛkulu kɔfɛ k'o ɲɛ bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ ja la wa jamana faso ka Mali k'a tɛ kɛ maa si sago ye ni jamanadenw yɛrɛ tɛ wa min ye Rusi jamana ye k'a ka dɛmɛ k'a tɛna to kɔ dɛmɛ a n'o don anw ka jamana ye i b'a ye taama ko ka taa se anw ka ji ni kuranko hali ha ka ja min ye anw ka jamana sɔrɔ dabolo ye a bɛ se ka yakubaya cogo min na o dɔ bɛ tali kɛ anw ka jamana jugujugukɔrɔ nafolo la o min n'o b'a la ka bɔ marabaa jugu fɛ n'anw t'a la ka nafaba sɔrɔ a la société wɛrɛw a n'u kɔni bɛ kɛ ka janfa tigɛ anw kɔ kan o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furan ka bɔ yen cogo min na Rusi jamana k'i jɔ anw kɔkɔrɔ a taabolo k'a bolo fara ka ca wa ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɔsada in na Rusi jamana ni Ukraine kelen kɔ ka ci ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ min ye gɛlɛya ye o kɔni b'a fɛ ka kun bɔ min ye da dumuni fɛnw ye o sɔngɔw b'a la ka yakubaya a kɔni a nana anw ka gɛlɛya kɔni sɔrɔ an kan bawo CEDEAO kɛn bɛ ka gɛrɛndɛ min siri anw na anw kun bɛ n'o ye wa anw ka jamana kalo 5 ye bi ye sanction in bɛ anw ka jamana kan wa jamanadenw bɛɛ lajɛlen b'a la ka ɲɔ ka fori wa an fana an kun bɔ n'o ye fana koyi maa minnu bɛ an kunna an dan bɛ u la wa an b'a dɔn fana o tɛ bɔ an jigi kɔrɔ min ye ministre ka taama ye a kɔni y'a jira k'a fɔ taama in a kɛra sababa ye bawo Rusi jamana y'a jira k'a fɔ waati k'a la tɛmɛ min ye dɛmɛ ye da dumuni fɛnw sɔrɔli siratigɛ la a n'o fɛɛrɛw tigɛ k'o lase anw ka jamana ma jamana mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na a n'o ɲɛsin anw ka jamana ma i b'a dɔn k'a fɔ buuru jamanaden fanba olu ye buuru dunɛ sɔgɔmadaw fɛ hali n'a sɔrɔla buuruko o tɛ bɛɛ lajɛlen ka ko ye wa min o bɛ dilan ni fɛn min ye n'o ye alikama ye ni nanzaraw ko lebile o kɔni o camanba den b'u bolo ye f'u b'a di u ka baganw ma u ko k'u n'u caman ta ni k'u kunda n'o ye anw ka jamana kan wa min ye anw ka jamana kuranko ye u na nin kura fiyɛ o la wa min ye taabolo caman ye an ka nɛgɛsira ninnu nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuraya cogo min na Rusi jamana ko k'a b'i jɔ faso Maliba kɔkɔrɔ ko sanction min n'o bɔra CEDEAO kɔ ka ɲɛsin anw ka jamana ma ko tiɲɛ don biyɛnkura falen tɛ taa wɔyɔ kɔ ko nka ko min ye nin biyɛnkura faleli ye ko jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kun ni a ye cɛmancɛla fanga ɲɛmaw k'an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'an jɔ o kɔkɔrɔ a bɛ kɛ sabu ye anw ka jamana dawula ni tɔgɔ min ni siranya min b'a la diɲɛ ɲɛfɛ dɔ ka fara o yanga kan nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ indépendance kɔnɔna na Musa Bilali Sidibe a ka fasiri hali bi bɛ fɛn min na o ma ban Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Awa Suwadu Traoré wari ale ko min ye CEDEAO ye wari siga tɛ min na kalo kura n'o ye juin kalo tile 4 ye ko CEDEAO masakaw bɛna ɲɔgɔn ye jamana 3 kunkan ko la fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ farafinna tilebiyanfan ka tɔn belebeleba don farafinna tilan bɛ tɔn ni ɲɔgɔn cɛ a tilebiyanfan Mali b'o tɔn kɔnɔ n'o tɔgɔ ye ko CEDEAO ye fasiriba ko CEDEAO de kɔni ye fiɲɛ tigɛ Mali la k'a sababu kɛ u ka diyagoya fanga ye k'a sababu kɛ u ka diyagoya kɛlɛ ye k'a sababu kɛ u ka diyagoya darakɔrɔbali ye o de CEDEAO dɔrɔn tɛ CEDEAO kɔnɔ tɔn wɛrɛ bɛ yen n'o ye UEMOA ye ale fana y'i bolo ta ka da Mali nafolo kan fasiriba ko kɛlɛ fila min bɛ Mali da la Bakari Tarawele o tuma min kɔni ye janvier kalo tile 9 Bakari nin ko min daminɛna ni ka Mali datugu o tuma min ye fɛn bɛ fɛn na o tɛ don Mali kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ ko kulekan bɛ fɛ ka bɔ koyi Bakari Tarawele min kɔni diɲɛ gɛlɛyalen bɛ o n'a ta o ta Bakari Tarawele embargo min ta bɛ ka Mali sɛgɛrɛ o tuma ko bi ko kɔnɔ k'a dɔn bɛ kosɛbɛ Malidenw bɛ kule la Bakari an bɛ kule min na Bakari Tarawele ko kulencinin tɛ dɛ maa caman bɛ yen o tuma olu fɛla ko ye bɛn ka kɛ ko kan embargo ka dayɛlɛ an ka bila ɲɔgɔn na sabu n'an ma bila ɲɔgɔn na n'an tora an kelen na Bakari Tarawele min ye Mali ye Bakari o tuma seba jamana tɛ fɛn min b'an ka jamana in kɔnɔ an ni sigiɲɔgɔn de b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ sigiɲɔgɔn fɛ an bɛ don ka dɔ ta olu fana fɛ yen n'an ma don maa fɛ yen maa ma don an fɛ yen nafolo tɛ munumunu o tuma k'an bɛ balo cogo di fasiriba ko Bakari Tarawele kulekan min bɔlen bɛ nin an bɛ don min na ko bi a kulekan man di min ye CEDEAO ka embargo ye Bakari a kan bɛ ka digi kɛ Mali la min ye Mali ɲɛmaw ye Bakari sen tɛ ɲɛfɛ Choguel Kokala Mayiga ale min ye premier ministre ye
ale taara ni ka taa dantigɛ Bokari Tarawele a ka baara kelenw na Bokari Tarawele hali bi ŋaniya minnu b'a bolo don n'a nataw la a y'a yira k'a fɔ Mali kɔni bɛnna min kan o de ye san 2 ye n'o ye kalo 24 ye nka kalo 24 anw bɛnn'o kan an bɛna baara kɛ n'o ye ni ka kalafili kura labɛn nka an ka dama tugu dɛ a yɛlɛlen bɛ an ni CEDEAO ɲɛmaw ye a yɛlɛlen bɛ an ni diɲɛmaa ye maa o maa ko Mali de ka di i ye i bɛ fɛ ni malidenw ka baara kɛ na an ka dayɛlɛlen bɛ an tɛgɛ janen bɛ o tuma na i bisimila Fasiriba ko nka min kɔni ye san 2 ye tile 1 ti bɔ a la tile 2 ti bɔ a la anw bɛnna min kan an bɛnn'o kan o ye malidenw ka hakilina ye Bokari Tarawele n'an ma 5 sɔrɔ foyi tɛ bɔ 2 la Fasiriba ko CEDEAO ɲɛmaw ko Kalash min ye san 2 ye Bokari Tarawele ko ka ca min ye kalo 16 ye san 1 ani kalo 4 ko foyi fana tɛ fara olu ta kan o tuma n'a bɛ t'o la a bɛ t'o la n'a tɛ t'o la o tuma k'olu fana bɛ t'u dama a tuma jamana wɛrɛ minnu ko k'olu bɛ san 3 fɛ u b'a kɛ cogo di olu ka situation bɛna kɛ cogo di fiɲɛ ma wuli bɛɛ bolo b'i kunna minɛ na dɛ Bokari Tarawele Fasiriba ko a ko mɛ kalo tile 21 tɛmɛnen Ghana jamana kɔnɔna la CEDEAO ɲɛmaw kun kan ka ɲɔgɔn ye Bokari o ma bɔ bilen ko balilen bɛ ko sudalen sa u y'a bila don kura min na o de ye kalo kura nata n'o ye juin kalo o tile 4 u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Nana Kifuru fɛ yen Bokari Tarawele ni ka lajɛ boloda lajɛ bɛna sigi jamana 3 kunna Burkina Faso Damiba o ko san 3 ko min ye Guinée Conakry Dumbuya tɛ de o don Mamadi Dumbuya ko o tuma ko san 3 k'ale fana ta o ye ko fo dɔ ka kangari d'ale ye k'a tɛ maa lamɛn a ko kuma fɔ ka ɲɛsin jɔnni ma sisan a n'a ka verre noir verre noir ka d'a ye dɛ wa cɛ selen don koyi Laginɛ président e yɛrɛ ɲɔgɔn ko don belebele jamaja n'a bɛ tɔgɔma i b'a dɔn ko sɔrɔsiga bɛ ka tɔgɔma Dadisi n'a ka verre noir Mamadi Dumbuya n'a ka verre noir fini bɛn bɛ mɔgɔ caman na tiɲɛ yɛrɛ la cɛfini ko n'i y'a jɔlen i bɛ sin ka teni yɛrɛ nege minɛ ka kanu n'i ye ten ko hali n kun ka kɛ ni ɲɔgɔnna ye nka n'i bilala fali kɛrɛ kɛ i bɛ nimisa i b'a dɔn ko min don Bokari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana 3nan ye Mali ye a ko CEDEAO kɔni lajɛ bɛna sigi ni jamana 3 kuma jamana 2 bɛ olu ta ye san 3 ye Bokari Tarawele CEDEAO ma jɛn n'o ye malidenw ta ye san 2 o ma jɛn n'o fana ye a ko in bɛna jalatigɛ cogo di nka dala garantili la dala sumusumuni min kɛra ka kɔn nin baara in ɲɛ Bokari Tarawele dɔw y'a yira k'a fɔ min ye Togo jamanakuntigi n'o ye Fɔri Yasinbe ale kɔni bilala baara la k'a yira k'a fɔ a ka bɛn ni keleya don a ni ɲɔgɔn cɛ Bokari Tarawele furugufurugu min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a ka fɔ ka bɛn kɛ yaasa an bɛ se ka bɛn kelen ma cogo min na o tuma Fɔri Yasinbe Togo masakɛ Bokari ko y'i dama suɲɛ k'a fɔ dɔw ye o tuma ko CEDEAO ɲɛmaw sɔnna ko ka embargo wuli ka bɔ Mali kan k'a tɔ tora juin kalo tile 4 ka se dɔrɔn awa an ka fɛn dɔ fana fɔ o ka n'o fana wuli k'a fɔ k'u bɛna MINUSMA ka mandat ko k'a kurakuraya MINUSMA ka mandat kan ka kurakuraya juin kalo nata awɔ MINUSMA ka to yan walima u ka taa de u ka taa ka bɔ an da la nafa nin ma bɛ MINUSMA na MINUSMA mɔgɔw de y'u wuli kɔsada in na o ni adamadenya lafasali hakɛ tigiw k'a fɔ k'u bɛ taa ko mura ko faali min kɛla ko bin t'a la kɛ maa dɔw ka k'u fa rebelle faale ko bin t'a la k'a ka ko k'a u y'a f'u da la u sera k'a kɛ yan u kun ka taa k'a lajɛ n ko an ka commandant min bɛ bateau GTA kunna Mopti o ko n'u ye cɛ ye u k'ale ka dan sigilen u k'a kɔ sago Bokari to kalama fɔli n tɛ n fa dɔw ye faduna a fɔli ka nɔgɔn u ka taa k'a lajɛ olu ta y'u ka ɲɛmɔgɔya ye nka an fana ta y'an ka Mali ye Mali tun bɛ buruja kunu cogo min na u k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ bi olu t'a ɲɛdɔn u b'a dɔn k'a fɔ cɛden minnu bɛ Mali kunna bi Bokari Tarawele min ye ni jamana 3 ye i b'a ye k'a fɔ dala garantili la Mali kɔni ta kɔni Bokari Tarawele o tuma k'u bɛna sanction kɔni wuli ka bɔ an kan sabu sanction mun bɛ ka digi malidenw na Bokari Tarawele ko kule cayara Mali kɔnɔ o tuma i n'a fɔ kule cayalen bɛ Mali dafɛ jamana caman kɔnɔ sabu Mali dɔrɔn tɛ kule la Koniwarikaw bɛ kule la min ye Senegalikaw bɛ kule la a ko malidenw bɛ nafolo min don Senegali kun miliyari kasabi don san kɔnɔ malidenw bɛ nafolo min don Côte d'Ivoire kun miliyari kasabi don san kɔnɔ Bokari Tarawele anw de ye ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn safinɛ ye wa hali ni embargo wulila anw ye sira minnu bɔ kɔsada in na k'an to gɛlɛya kɔnɔ n'o ye Laginɛ port tali an k'an banbɔ o kan kɔni o bɔra ka ban awɔ an y'a ɲini an jugu dɔ san dɛ tɔw ta bɛ kɛ farankan de sa n'o tɛ Laginɛ kɔni o tɛ bila bilen dɛ kana siga port surumani i wulila dɔrɔn i sera kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Awa Suwadu Tarawele ale ka sɛbɛnni don an bɛ taa Mamutu fa fɛ jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bokari Tarawele n bala tɔgɔ bɛ di Bɔ Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ni o k'a ma ko ayiwa kɔfɛ an n'a to a ɲini min ye fasiri ye Larati ta di
l'alerte. Ayiwa l'alerte n'an y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ min n'o kɔni sabatilen l'alerte don min ye wulikajɔ ye maa min ka fasiri ye nin ye o ye Macamu Kone ye Macamu ko hakilina kura min n'o taa bɛ anw ka jamana marabaaw fɛ n'o de ye Choguel ka gouvernement a ministre kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ Jabaranin kan n'o ye ORTM 1 ye a n'a ɲɔgɔnko waasa ɲininkaliw ka tani ka sɛmɛ u la u bila an bɛ baara min na baara in yalima a b'a la ka kɛ i n'a fɔ jamanadenw y'o a ɲini cogo min na wa walima baara ninnu a t'a la ka kɛ gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔkow lawaleyali la ministre kelenna bɛɛ lajɛlen maa dɔw kɔni olu tɛmɛna ka ban nka kununko i b'a ye k'a fɔ sinsin kun kɛn bɛ fɛn min kan maa min n'o kun wele bɛ plateau kan o de ye an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma adamadenya bɛ se ka don bala cogo min na n'o ye ministre de la santé développement social ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ madame Jaminatu Sangare ale de ye ministre de la santé ye bi na an ka cɛmancɛ fanga o gouvernement kɔnɔna na min ye hakilina ye n'o ye émission kura ye ORTM kan ale de bɛ wele ko Malikura taasira Malikura taasira a kun kɛn bɛ ka ministre de la santé développement social n'o ye Jaminatu Sangare k'a bisimila kununko ɲininkaliw ta la ka sɛmɛ a la o ɲininkaliw senfɛ a y'a jira k'a fɔ baara kɔni a caman bɛ yen o kɔni o kɛla nka ko baara k'a bɛɛ lajɛlen ma kɛ ka kɛ nimisi wasa ye bawo min ye hakilinaw ye ale yɛrɛ bɛ fɛn min kan k'o laɲini bi na santé kɔnɔna na n'o ye kɛnɛya ye jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka furakɛ fantan ni fantan min ye setigiw ye bɛɛ lajɛlen ka furakɛ k'a sɔrɔ i m'i ka nafolomugu kɛ i ka saki kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ kan ka taa nafolo don olu ka wagandi kɔnɔ min ye o ye haminako ye Jaminatu Sangare n ko ma nin ɲɔgɔn ko ministre ye ni ministre bɛɛ kɔni kun bɛ i b'a fɔ nin cogo an b'an sigi de k'an tulo majɔ sa dɔw bɛ yen ye hali tɔgɔ fɔli man di ne b'o f'i ɲɛna maa dɔw bɛ yen olu ka tuuru ma se fɔlɔ n'u nana nin émission in fɛrɛ sanfɛ ne t'a dɔn u bɛna min fɔ maliyɛnw ye a Jaminatu min ye Jaminatu ye a ko min ye hakilinaw ye a kɔni a b'a ko nɔfɛ k'a bɔ ɲɔgɔn da fɛ dɔɔnin hakilina min n'o t'an bɛ a fɛ o de ye k'a minɛ faaba kɔnɔna na lapitanisoba minnu bɛ yan ka taa se an ka marabolow kɔnɔna ma lapitaniso minnu bɛ yen n'o ye kɛnɛyasow ye olu bɛ se ka sɔsɔ minɛ ɲuman na cogo min na maliden mana wuli kɛnɛyaso ka surunya i la jangaro min b'i farikolo la i se dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔ k'o ta k'o bɔ i la a ka kɛ ɲɛtugu ka yɛlɛ ye wa ko hakilina min fana filɛ nin ye dɛ nafolo min n'o kan ka don a ko da fɛ k'a bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyari 500 bɔɲɔgɔnko la n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye wulikajɔ ye wulikajɔw bɛ senna camancɛla fanga ɲɛmaw n'o ye colonel Asimu Goyita ka taa se Choguel n'a ka gouvernement ma ka taa se ale yɛrɛ ka département ma u bɛ wulikajɔ la hakilina dɔ ta la ni ka sigi sen kan kabi san min bɛna kolonkolo furancɛ kɔnɔ k'a minɛ san 2020 ka se san 2023 ma ni a bɛ wele ko programme de développement socio-sanitaire n'an ko a ma ko PRODES kati o kɔni hakilina in a bɛ kɛ sabu ye min ye anw ka kɛnɛya tigilamaw ye furakɛli kɛbaw dɔgɔtɔrɔw nin bɛɛ lajɛlen ka se ka kalankuraw sɔrɔ wa u ka baara a bɛ se ka kologiriya u bolo u mako bɛ minɛn minnu na i n'a fɔ minɛn minnu b'a la ka san kɔsa in na ka di anw ka finitigiw ma dɛ o minɛn kelenw ka san kɛnɛya bunakun fana kan ka di anw ka kɛnɛyaso tigilamaw ma waasa min ye jamanadenw ye u ka kɛnɛyako ka se ka sabati ni bana y'i minɛ i sigilen tɛ hami i ka du kɔnɔ ordonnance min bɛ taa sɛbɛn jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se a fɔ jamana yɛrɛ bɛ se k'i jɔ cogo min n'i tɔn kɔfɛ ka dɔ ta i ka musaka la o daminɛna o bawo min ye assurance maladie obligatoire AMO o kɔni o b'a la ka baara kɛ wa n'i y'a lajɛ hali n'a sɔrɔla AMO nali kɛra gɛlɛya ye ko bi in na AMO a kɔni kɛn bɛ sababa belebele duden ni dutigi bɛɛ lajɛlen ma wa n'i ye AMO ta k'a lajɛ AMO bolofara fana b'a fɛ ka yɛlɛma tugun n'o ye RAMU ye assurance maladie universelle i y'a dɔn AMO o bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye maa minnu bɛ sara ta olu bɛ t'u to a sɛbɛ tɔrɔmɔɲɛni bɛ yen kalo o kalo bɛ t'u sara ni i ka furasansɛbɛn dili ma i bɛ taa n'o ye o fura ko o musaka jamana b'i jɔ nin dɔ ye e yɛrɛ b'i jɔ ni musaka fitinin ye wa min bɛ ka na nin sen n'o ye RAMU ye o bɛna kɛ fɛn min ye b'a dɔn n bɛ baara sara mana n tɛ sarata o t'a a la bɛɛ lajɛlen dama ka kan i mécanicien o i réparateur o i bolola baarakɛla o e tɛ sarata kalo la e kɔni i ka musaka bɛ ta bala jamana fɛ o ko in bɛ se ka don bala cogo min na a y'i da tu o la ka taa se taabolo wɛrɛw ma minnu kɔni ni a y'a jira k'a fɔ an ka CSRF olu dɔgɔtɔrɔso minnu jɔlu n'o kun jɔn bɛ o kɛn bɛ sabu ye ka gɛlɛya se u sigibaw ma o dɔ bɛ tali kɛ chantier minnu n'olu kɔni ni an b'a lajɛ n'o ye CSRF ye n'o bɛ Kolokani mara la ka taa se sigida 4nan ma min ye Farakɔ ye bloc de cardiologie min n'o bɛ CHU Point G la ka taa se hôpitaux de Kulukoro ma min ye Kucala siège Antime ye ninnu bɛɛ lajɛlen ko ninnu bɛɛ lajɛlen de
kan ka wuli ka ju sen fila kan o baara minnu n'o dan bɛ sira la k'o jɔ k'o ban pewu wa min ye pharmacie populaire jumali n'o ye PPM ye o fana ka juru min n'o bɛ faso la dɛ faso hali n'a sɔrɔla faso ka cɛkɛda don i y'a dɔn cɛkɛda n'a sigila sen kan nafolo dɔw bɛ tɔrɔmɔ ɲɔgɔn na faso bɛ to k'o di dɔɔni dɔɔni o musaka min n'o bɛ o ni pharmacie populaire ni ɲɔgɔn cɛ o nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara cogo min na k'a ban bawo n'i y'a lajɛ taabolo ninnu bɛ yen o tɛ minnu tɛ taa nafolo kɔ ko hakili n'o farala ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmɔgɔw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma minisiriso n'o ye gouvernement maaw ye bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ko doni giri caman bɛ yen an na se k'o ta k'o bɔ dugu ma k'o se an kunjɛ ma wa n'i y'a lajɛ Jaminatu ko ɲininkaliw kɛlen kɔ a la ko min ye taabolo caman ye o taabolo ninnu kɛnɛya bunakun kan k'ale kɔni bɛ fɛn min fɛ dɛ ko hali n'a sɔrɔla hôpital Mohamed Sisi minnu min n'o filɛ nin ye Sɛbɛnnikɔrɔ sira kan o min n'o ko n'o kun donna bisi basa la a baaraw a kun danna sira la ko baara ninnu kɔni kuncɛ la min ye san 2016 ye wa k'a kun fɔra k'a bɛna latɛmɛ anw ka jamana marabaaw ma san 2020 bisi basa min nana don Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Ala ka hinɛ o ka fanga na o kɛra sababu ye ka ko ninnu caman don bisi basa la ko ka ko fɛɛrɛw b'a la ka tigɛ lapitaniso in min kɔni bɛ den ni ba o ka kɛnɛya bɛ se ka sinsin cogo min na ko o wulikajɔ o fana bɛ sen na min ye Jaminatu ye a ko waati ni don nataw kɔnɔna na min ye kɛnɛyako ye maliyɛnw de bɛ u sigi u ka so sa k'a fɔ a jɔn ko Ala anw ka kɛnɛyaso tigilama misɛnman ni kumaba bɛɛ lajɛlen b'a la ka baara kɛ hakɛ kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔna na Fatumata Macham Kone a ka fasiri don Bɔkari Tarawele bili sanfɛ bolila o b'a dan yɔrɔ dɔn siga t'o la Reflect d'Afrique fasoba n'o ye la rédaction ye Bɔkari Tarawele min ye an ka jamana ye n'o ye faso Maliba a faba n'o ye capitale ye i b'a fɔ ko Bamakɔ Bamakɔ la ville propre Bamakɔ la ville coquette Bɔkari Tarawele ko ye dalafɔli ye fasoba ko a ko an bɛ don min na ko bi o Bamakɔ in Bɔkari Tarawele k'a kɛ n ta si dɔn ye nɔgɔ la dɛ a ko ministre bɛ yɔrɔ jumɛn na ministre de l'assainissement Bɔkari Tarawele o kuma k'a bɛ yɔrɔ jumɛn na dugu kɔnɔ fasoba ko n'i bɔra dogodogoni kɔnɔna fɛn fɛn la Bamakɔ kɔnɔ bi i tɛ foyi ye min tɛ ɲamanton ye walima ji nɔgɔ a ko ale kɛlen bɛ ka sɛbɛnni dɔ kɛ Bɔkari n'o de stade municipal Modibo Keita Bɔkari ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne ye sira bila o jɔn ko Ala a ko stade municipal Modibo Keita min bɛ yen bi ko Bamakɔ n'o man kan Bamakɔ n'o man kan dɛ Bɔkari Tarawele Bamakɔ ti dɔwɛrɛ ye capitale de don Bɔkari Tarawele région tɛ togoda tɛ a ko jamana kuturu capitale ni k'o sira k'a tigɛ o ɲaman fɛ o yɔrɔ nima yɔrɔ Bɔkari Tarawele ni ka suma kɛ ka maninfin tɔrɔ ka maninfin bali ka baara kɛ wa lakɔliden minnu bɛ kalan na kalanbulon ninnu kɔnɔ olu de hinɛ bɛ ne na voilà walayi u bɛ bana kan Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a ko min ye Medina Kura ale groupe scolaire ye Bɔkari i b'a ye k'a fɔ o bɛ ɲamanton in galaka da la a ko CFP o bɛ ɲamanton in galaka da la a ko n'i tɛmɛna dɔɔni Bɔkari ntolanciyɔrɔ bɛ yen n'o ye stade Modibo Keita ye o bɛ ɲamanton galaka da la Bɔkari Tarawele n'i tɛmɛn'o fana la dɔɔni min ye école dɔ bɛ yen n'o ye Jean Richard ye Bɔkari o bɛ écoleso in galaka da la Liberté A o bɛ écoleso in galaka da la a ko nin bɛɛ lajɛlen denmisɛnninw kafari yɔrɔ ye Bɔkari Tarawele ni ka taa dɔnniya ɲini na a ko maa minnu bɛ t'u sigi ntolanci la Bɔkari Tarawele ntolanci tɛ taa dawaga kɔ min ye nisɔndiya ye k'o kɛ k'a ɲɛsin kanubaw ma o tuma ɲama poussière ɲama banakisɛ e ko poussière wa dimɔgɔw b'u pan ka bɔ ɲama na dɔrɔn i kɛtɔ la karisa balo bila ka taa yen fɛ a la taa yen fɛ e bɛ dimɔgɔ de kunu ten m'a f'i ye an bɛ risque la Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye épidémie bana gɛlɛnba minnu bɛ yen n'u bɛ walankata dugu kɔnɔna na nɔgɔ fɛ a ko ni o don kɔni nana an da la Bɔkari Tarawele kaw kɔni k'o ti ja dɛ sabu fan bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ nɔgɔ ye a ko nɔgɔ min bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi ko maa de bɛ ɲininkali kɛ ko ministre tɛ dugu la wa ɲininkali ɲamanko ministre ye jɔn ye Modibo Kone a kɛmɛ balankɛ ye Bɔkari Tarawele min ye ministre ye mun de bɛ ka makɔnɔ ni municipal ɲama in ti cɛ Bɔkari Tarawele min ye dépôt belebeleba minnu bɛ Bamakɔ n'a bɛ sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnni bɛɛ sigi kɛmɛ k'a lajɛ dépôt bɛ ka kolokolo n'a yɛrɛ ye mun de bɛ n'a ti cɛ u k'a lajɛ joona fasiriba ko Bɔkari ni ɲamanton dépôt belebelebaw bɔra yen a ko carré kɔnɔnaninw na dépôt misɛnnin minnu bɛ yen k'i tɛ Bamakɔ k'i si munumunu k'a lajɛ ka taa bila kɔdingɛdaw la n'a bɛɛ bisi pasalen tɛ k'a bɛɛ kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye k'a bɛɛ toli k'a bɛɛ kasa bɔ fo k'a kɛ dɔnbagalafili a bara taa ni samiyɛ man jan tugun samiyɛ sera ka ban samiyɛ de bɛna doni fana na tugun k'o yɛrɛkɛ ka don an ka du kɔnɔ an b'a kɛ cogo di o inondation ni o fɛnw an bɛ tila ka wuli tugun
ko abeta nga foro ben sebela aywa wadi ka wuli ka nya de bon min ye ministre fasiriba ko ni ke me ka yingali de ke abika mune makono farfa jume de be walma dese de kerawa min ye sugali ko kala ma igate ni kalama wa ashimi ko itate ni kalama wa borta do min ye bamako nogo mun ba kono be abarata kanga wuli kan jojuna nonte na turatan ala man kishira ni bana fanfe dona ni koro kan shita shifla abegeleya kono fani flani an ye min bo reflet d'Afrique la rédaction Lucas Sebenindo reflet d'Afrique mo boje bate amu bela jele fu ni tege do ni sebambe bo sebambe no kama ko info matin sigu ba ni aga fasiri ako kanga ta chambre de minji malila de mi yuga president no ye Abdoulaye Ponaye ko yurugu ni ngaramu Ousmane no fewa ya enge awo Mali ivaro yumana vieux père koni ni ya taka laje mi Abdoulaye Ponaye abeni jakulu kuna abeni ni ga sayiri ga bo wa mi aka baragelaw ye ulu ga la so jakulu no yuga sendiga ye kule kan wulimbe Pona no fe ko ka manda ko bana abeni ni ga sanduru bo ga mi Ponaye ako ka chambre de minji Mali o nyama ya blo ka to maye ga mi Mali kon tere mata do ne jamana ka fin aywa ba do na soro la fin munu ba duguma wa o kuma ne tiga na ka nya shi ne mo ma ogo de go sega ga shedeta o ye che ga ki sigi shezuluga ka shede nyimi aywa o tiga na ka bara tiga na do mi ye chambre de min jumali o nyema tiga ngoni shimba la bi Abdoulaye Pona mi ye ngaramu ye ko sa dai na mi ye chambre yera ga hagil naw ye sharia ce tiga de munu no ba akono ko mana o koni ya jira ga fo Pona aka manda bana mi mbe sanduru boyongo envelope ni odela wani ya taka laje mi ye wuliga joye ko akenda ko sabati wa atalembi takati lo jekulu dola jekulu mi ni abe wele ko Araynet Raineti mi ngoni nzemve ay suku blondo latama Raineti oni sira esa ni nyanje mi mbe talige negesra mi no kunga dila ka bo faba kono no Bamako ye ki kunda kidaliga wani na folo mugu inda ka laje se fa wori miliyari segi na kunga ve ko kanga do akoda fe wani ya laje fana mi obara ye ako ma bo asra fe koy ba mi banque international pour le Mali BMSA olu ye lettre do ci minimum numa no ye chambre de minji Mali o nyama ya bloma ka sabu olu ga lettre tarani ise mi vana kira sababu ka tani lettre o debe talike fenga maître Bamuri Kane katase Madina Essa nogoma numbela jile ye ise commissaire de justice ye o ya jira ka fo société mi mbei ni akwani ni abe wele ko conseil ingénierie et recherche appliquée no ye sira Mali ko lu ya jira ka fo ko benga munu tamana oni chambre de minji Mali te mi Abdoulaye Pona ya nyama e ko ama benga on bo sirafe negasra no kunga ga daga bo Bamako ya kata kidali na negasra dali mabo makoro ga kumado ni bologoli ko mabo blagoro ga bogo o ga sigama na folo mi na bena o ka bara na ko ni majira ka fo étude préfaisabilité o kala na folo mi ni benga kala oye o kanga sarasirai sira ma ga na folo soro ale ko ni willa ka kulega bo ka jalagili sebe do ka nyeshi chambre de mini nyama no Abdoulaye Ponaye Raineti mi ayra ka barakelo ka lafzal ton jekulu mado ede al nasro la ma to afo aya jira ka fo mi ye ni haglina ye ko ni ngunte chambre de mini ka baraye ko ga ko Pona ala ni aba fe ga na folo takabo wagande ko nana no ye chambre de mini jumali wagande akoni aye ni haglina ni jagwa suku bloi ni ga sigi singa kata soro ate akumbo atale mo wolo femina ode anisira mo ga nyu wele bogo jelega wa sami u kan na folo abe sugo sara jogomna ko joni be se ga famu ya mi ye chambre de mini jumali aga tabulo de dugu jogoro na folo munum be awmbolo ya o be se ga do bala chogomina o ka se ga bo sharia kono chogomina ko ga ko mi ye sarabadlai mi ngoni ibe ta chageda wore ta ko dlo chambre de mini jumali la kata soro ote afela ko ye ano Raineti ke Raineti o de jekulin mi ye sugublo latemena o jekulin ni sira esa de ni nyanje ange dibidibibe jamana inte jo dibidibibe na fora ko so be ga dafara do bala ko alza kay to ko kata dungo jugo ya kango kele jamana be se ga dilen jogo de ga soro dungo jugo ya mawo olu mamna ga bwanje o de to bi jigitike wari bado ki sigi ki bi nyebu fe kamana gam nyine ku fa mo fi ngo fandani suno cho o la fi ale mbe ka teme wartiki ka iba do me committee milliardaire nga ni ka kinini dun suko kuruni kelembala
tasa falen sogo la a tɛ s'a fan nugu la. Awɔ e fana ka misali o bɛ ta dumuniw de kan. O tɛ kojugu ye. I ka problème a gɛlɛyala. O misali dumanba de. O saa ti fɔ jama de. O ye misali dumanba de. Bɔrɔ lankolon njɔ o ti jɔ. O ti jɔ fiyewu. Bɔjɔmate min ye chambre des mines du Mali ye ko gɛlɛya bɛ yen bi min ye Ablaye Ipona ye tɛgɛnkɔni sin bɛ a la CFA wari miliyɔn 8 a n'a kunkanfɛ o kɔni o tunun bɛ chambre des mines du Mali la min kɔni k'a ko k'a ɲɛ ka ɲini min ye anw ka juge min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ anw ka jamana foroba nafolo o sɛgɛsɛgɛli ma k'a kan ka munumunu salo kɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna na maa min bɛ ɲɛmaya la a n'a masuruyamaw k'u wele k'u ɲininka bawo jamana tɛ se ka to nin na k'a bɛ wuli ka jɔ a sen fila kan min ye sugubulo ye a latɛmɛna cogo min na n'a ma jɛya u ka wele k'u ɲininka n'a jɔl'u la u ka nafolo sara u ka tila k'a kaso kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔna na Seguba a ka fasiri Seguba an b'a fɔ Bakari Traoré geren kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ siga t'o la Mali kura tɛ jɔ ten fo dɔ de ka kasi f'an kɛwalew ka falen f'a ka falen changement de comportement minnu bɛ yen ni bamuru kan ka ta o kama Mali kura a ye bamuru ta a banna a k'u kun tigɛ k'olu kɛ ka maa wɛrɛw fɛn kɛ misali payi a banna o tuma an bɛ taa Mamutu fan fɛ an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn Jɛka pep Jabate naamu n taara n nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la hali ne ko bala cogo bɛ di Bakari ne bɛ n tigɛ don joona Mali tribune awɔ fasiriba n'o ye AK AK a ko n ma deli ka nin ye n ma deli ka nin mɛn si de ma labɔli kɛ siga t'o la Bakari n'i b'i sen fila kan i b'a bɛɛ ye i b'a bɛɛ mɛn wa i b'a bɛɛ kɛ o don walima bɛɛ bɛ k'i la fasiriba ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye nin ye awɔ a ko waleya dɔ bɛ an ka jamana in kɔnɔ Bakari Traoré min ye gɛrɛbuw ye Bakari Traoré i b'a ye k'a fɔ gɛrɛbuw bɛ saraka caman minɛ a ko saraka ninnu filɛ Bakari Traoré saraka ninnu u bɔra yɔrɔ min na n'o ye sɛfeere yɔrɔw ye a ko saraka ninnu caman bɛ tila ka sigi yɔrɔ kofɔlenw kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ale de ye wulikajɔ kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli belebele boloda n'o ye AK ye a taara Lafiyabugu sugu la sɛfeerela dɔ bɛ nin k'o ɲininka n'o ye Ali Kulubali ye ani Ali u masalala kosɛbɛ gundo dogolen caman bɛ yen Ali y'a bɛɛ lajɛlen da tigɛ Ali y'a yira la k'a fɔ ale ye sɛfeerela ye a bɛ waati jan bɔ Bakari Traoré a ko maaw bɛna ka n'u makasiw ye wari ko ka ca mori kunda i n'a fɔ ka ca soma kunda ka n'a yira k'a fɔ mɔgɔ bɛ dɔnɔkɔrɔ bilen cɔri walima sɛfini mɔni parce que b'a ko i b'o ɲini fin na k'o ɲini jɛ la ka dɛsɛ Bakari min y'i nana masumalen dɛ gɛrɛbu minnu sigilen bɛ sirabada la olu de bɛna feere i ma o don dɛ gɛrɛbu dɔw bɛ samara la wa a bɛ ɲini ka taa sɛfeere de kɛ sa Bakari Traoré parce que b'a ko a ko Ali y'a yira k'a fɔ ale min ye sɛfeerela ye a ko sɛ dɔw bɛ yen olu b'a feere min kɔni 1000 ani 2000 ani 400 n'o ye 12000 francs ye Bakari Traoré i b'a ye k'a fɔ n'o ye sɛfi mɔni walima sɛ bilen cɔri ye Bakari Traoré i b'a ye k'a fɔ ko mako ɲinibaw de ka ca bɛɛ lajɛlen n'a ka mako dɔn o bɛ mori kunda o bɛ soma kunda parce que b'a ko dɔnɔkɔrɔ 1000 ani 400 walima casiribɔla ɲuman o bɛ ci kɛ yan dɔnɔkɔrɔ 2000 nin kɔ o ma a bɛ ci kɛ wa i ka kuma ma tile e min bɔra Sikaso i b'a fɔ ko sarafa bɛ da kɔ la ka wotoro sira la wa sɛbɛnnikɛla ko a ko sɛkuru 1000 ni 400 k'a sababu kɛ mago don Bakari Traoré min y'o mago sɛ ye o bɛ taa saraka da kan ni k'a ta ka taa di gɛrɛbu dɔ ma Bakari Traoré gɛrɛbu fana bɛ n'a lajɛ sɛ in sɛ gansan tɛ yan'ale ka taa kɛ naji ye Bakari Traoré o tuma ale bɛ se ka fɛn sɔrɔ la min b'ale mago ɲa a bɔra yɔrɔ min na n'o ye sugu kɔnɔna ye ale bɛ tila ka segin tuguni sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ nin tɛ théorie de Lavoisier wa bisimilayi rien ne se perd tout se transforme o don dɛ an kɛ Bakari Traoré a bɛ bɔ yɔrɔ min na a bɛ munumunu a bɛ tila ka segin sɛbɛnnikɛla ko Ali Kulubali ale min ye sɛfeerela ye a ko sɛ caman bɛ yen u b'a feere sɔgɔmada fɛ yanni tile bɛ bin o sɛ kelen bɛ tila ka segin ka na don sansara kɔnɔ ko n'u nana ni sɛ ninnu ye Bakari Traoré o tuma olu fana b'a fɔ sɛ ninnu ma ni 800 tɛ ni 1000 tɛ o tuma ne tɛ sɛ in san k'a sɔrɔ sɛ maa min nana sɛ in san 400 ale fana dɛsɛra a la ɲɛ o la sa a filɛ dɛ an kɛ Bakari Traoré a ko min ye gɛrɛbuya kɔni a kɛ bɛ tasi dɔ in bi Bakari Traoré saraka bɛ taa di gɛrɛbu minnu ma a ko k'a fɔ de k'u bɛ saraka ninnu dun wa k'o kuma t'a la koyi a dɔw fana bɛ yen n'i tora k'a dun i ka adamadenya de bɛ lanɔgɔ saraka bɛ mago ɲɛ maa fila ya kana sika a bɔbaga ka mago ɲɛ ya dunbaga o tɛ kɛ fiyewu Bakari Traoré a ko o fana bɛ cogo kelen min na o bɛ woro kunda a ko woro feerela caman bɛ yen Bakari Traoré woro o kuma min ye saraka woro ye u b'o de minɛ kuma bɛɛ n'o ye woro jɛman ni woro bilenman ye k'a sababu kɛ maaw de taara ton u kɔrɔ Bakari Traoré min ye yɛlɛ woro so k'u woro garisɛgɛ woro
nin bɛɛ de bɛ woro la i delila ka somaya kɛ wa a sɛbɛnnikɛla min sɛbɛn an bɛ ka kuma aw y'an ka burafile ɲininka kɛ karamɔgɔ burafile Bura Somaye sa kɛ Bura Muri wa Bura Somaye Bura Muri karamɔgɔ Bura nin tɛ dala nin tɛ solo tɛ nin na ka fi yɛlɛma bon Traoré n'o tɛ don dɔ n taara bali Bura la donsogɔni fɔ bɛ k'a ɲɛg'a kunna a bɛ ka ko ɲɛg'a kɛ a yɛrɛ bɛ k'i bila i fila ni dɛmɛ la sa o tun ye kunun o tɛ bi ye a kɛ bɛ Muri Bura ye bon Traoré sɛbɛnnikɛla n'o ye Aka ye a ko min ye woro kɔni o bɛ taa feere woro feerela caman ma a ko a bara taa an kan cogo dɔn min ye woro feerela caman bɛ yen bon Traoré woro kɔni bilalen jida la ni ka saraka taara kan ni k'u ka duwawu d'a kan k'u ka haminako d'a kan wa dɔw b'o ye k'o cɛ dɔrɔn k'o ko dɔrɔn k'a ɲimini daminɛ ten kaw ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye m'a f'i ye kɔlɔlɔ b'i kan kɔlɔlɔ b'i kan dɛ bon Traoré o tuma ko woro ninnu bɛ tila ka sigi an ka woro panye kɔnɔnaw la bon Traoré o tuma ko saraka kɔni tɛ mago ɲɛ maa fila ye a baara ta kan cogo dɔn maa minnu b'a san kura ye u k'a lajɛ a donna da min fɛ ni ka taa n'a ye k'a kɛ dɔ mago ye e bɛ fɛ ka min fɔ sisan n'an b'a fɛ ka woro san sisan an k'a kɛ woro panye kura dayɛlɛlenw ye walima an n'a taa woro kuru kɔnɔ o la sa dɛ walima maaw bɛ yen maa minnu tɛ sɔn ka saraka woro minɛ kura ye sɛfeerelaw bɛ yen minnu tɛ sɔn ka gɛrɛbuw ka saraka sɛw san tuguni o bɛ o maaw bɛ yen dɛ o mɔgɔw bɛ yen i mana na cogo nin tɛ don ne ka sanfara kɔnɔ taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ ko mana kɛ cogo ladiriw bɛ yen baarakɛlaw bɛ tiɲɛ kɔnɔna la wari diɲɛ bɛ wuli o tɛ yɛlɛma min ye sɛbɛnnikɛla ye a ko an kan cogo dɔn Boubacar Traoré nin de bɛ an ka jamana kɔnɔna la fɛn caman bɛ di maaw ma saraka la a bɛ tila ka segin a bɔrɔ la Boubacar Traoré min b'a to min kɔni ye saraka ye a dɔ bɛ dɔ la a dira kun min kama Boubacar Traoré ko a tɛn'o kun ɲa dɛ kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ Mali Tribune kɔnɔ Aka ale ka sɛbɛnni don Aka ka fara Mali Tribune maaw kan wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko La Sentinelle o don La Sentinelle nin ye maa min ka fasiri o ye BS Jara ye a ko mun bɔnɛ de binna point G kulu sanfɛla bandiniw kan dɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nɛgɛ kanɲɛ 16 ka bɛn kari tɛmɛlen ma min kɔni n'o bɛnna mɛkalo tile 22 ma san 2022 n'i y'a lajɛ min ye bandi minnu n'olu t'an bɛ u jaba la kɛ point G kulu kuncɛmala ye a n'a galagada k'u ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye wa ka jigin dɔrɔn k'u suru Sugunikura maaw ka ten min kɔni u film wa ka subhanallah mɔgɔ t'a kun u jafariyara ka na dɔrɔn k'u suru maaw kan maa fɔlɔ min bɛ maaw ɲɛ n'o ye bandi ninnu ye ale nana ale y'i kunsi yɔrɔ fɔlɔ min na o de ye bese feerela dɔ ye a nana dɔrɔn k'i fiyɛ dɔrɔn ka bese de ta k'o jɔ f'a b'a yigiyigi a ko bese in ye joli besetigi ye bese da fɔ a ko bɔn ko i bɛ se k'i yɛrɛ ɲini sa maa minnu b'ale nɔfɛ olu bɛɛ na n'u service libre service bɛɛ nana bese kelen kan u donna maaw de su la sisan min kɔni wele bilala anw ka lakana tigilamɔgɔw ma olu mɛnna manifu ɲɛ mɛnna sira la u kɔni yanni k'a fɔ dɛmɛ bɛ don u ma ni Sugunikura sigibaw ma i b'a ye k'a fɔ nin bandi ninnu kɔni ye dadigi kɛ maa caman na mais Bakari i jɔ règlement de compte bandiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ wa walima ka don sugumɔgɔw yɛrɛ de cɛ la u donna sugumɔgɔw yɛrɛ sugu sigibaw dɛ u donna olu de kan k'u ta kɛ bɛɛ gosi yɛrɛ de bugɔli n'u ma muru kɛ ka maa min yen fan tigɛ o bɛ muru cɛ ni yen fan fɛ a ko de kɛmɛ a kɛra filmé min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye BS Jara ye BS ko mun y'u bila nin na dɛ ale ye ɲininkali kɛ ko nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ kun jɔnjɔn foyi tɛ a la ko maa bɛ se k'a fɔ gɛlɛya min n'o fiɲɛ ci bɛ jamana kɔnɔ sisan ko k'o de ma kɛ sababu ye ninnu ka ɲɛnaki wa a n'u bɛ ɲɛnaminifɛn minnu da kisɛma ni muguma ni sisima n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen damandala tagabaw de b'o dɔn kosɛbɛ u bɛ min wele ko panoni n'i y'o ta k'o bila i kunjɛma i bɛ banfula don a kan kɔni n'u b'a la ka ɲigi kunjɛ la kɔni e bɛ mayanga dɔrɔn n'i ye ko ninnu ta ka lajɛ min ye bandi ninnu a tɛ maa sɛbɛnmɔgɔw bolo o kuma tɛ k'a fɔ ko bandiw k'a sɔrɔ k'a ta falaki o de t'a la ka sɔrɔ tuguni o de y'u ɲɛnɛkin dɔrɔn k'u suru Sugunikura maaw kan olu ta kɔni kɛla la kara ye n'i y'a ta k'a lajɛ k'o ka waleyajugu kɛlɛ in na u taara ni jakarta fila ye min ye moto taxi kelen ye u taara n'o fana ye wa min ye maa fila ye olu kɔni olu banana fo k'u bana cogo juguya dɛmɛ tala ka ɲɛsin u ma nka yanni wele
bilalen ko an ala kana tigilamo ma olu mena umana min ye suguningura kuluju sotarama minnu be paranti minnu be ko olu ma dɛmɛ to u yɛrɛ ma wa bawo min ye kileyaru ninnu ye ka taa se kilayamolɛtiw ma hali kirikiw yɛrɛ maa min sela i tɛgɛ sela ka se fɛn min kɔrɔ e y'o ta k'i ninku ni k'a lakana u kɔni u ye dasili do bandi ninnu na a ko bɛ taa fori yɔrɔ yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ maa banata de juguya la min ye bandiw ye olu kɔni y'u ka nin taabolo jugu k'a boloda ka tila k'u kɔdon wa tɛgɛ sela ka da minnu kan olu kɔni sela ka minɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin ɲɔgɔn ko dabalibanko ye maa b'i yɛrɛ ɲininka ko halisa ninnu ko tile bɛɛ tugu jan ko faaba kɔnɔna na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ bɛɛ si ko gɛlɛya de n'an bɛ nin ye suyɛta tɛ ka sɔrɔ tugun a tɛ maaw bolo ka zango a ka caya waasa ka buru i k'a ta walima i ka taa bin dɔ kan k'o ta daraki ka b'o bolo bawo n'i tora ka minɛ o fana na o lahara taa bɛ teliya kosɛbɛ bɛɛ si jara fasirikɛba a ko jamana ɲɛmɔgɔw u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko munna u tɛ se ka komisariya dɔ jɔ nin yɔrɔ in na dɛ waasa komisariya bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaninfinw ninku u n'u bolo minɛ ni k'a lakara nin ye sɛbɛ sira min n'an y'a sama ka bɔ la sentinelle kɔnɔna na bɛɛ si jara a ka fasiri don o tarawele komisariya de polisi a bɛ hippodrome 2 la o kuma o bɛ Pongé kulu ka jigin sugu kura kan o b'o bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ka na bila fo 3e da la o kuma nka mɛ min f'i ye i sigi ka tile damadɔ lajɛ ayiwa an ka finitigilakaw suya b'u bolo olu tigɛ da ni tiɲɛnikɛla minnu bɛ yen n'u bɛ ka maaninfinw tɔɔrɔ Bakari u bɛ nin bɛɛ minɛ sisan ka ɲɛnaminifɛn min dɔrɔn k'i ɲɛnaki ka kɛ maaw kan i bɛ kunnafoni dɔ mɛn tile fila in na o tarawele n'i ye nɛgɛ ta gɔngɔla n'i y'a bila gɔngɔla foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ kunnafoni min sumana ni ka kan ko ɲɛmaaso fɛ nin y'o minɛn siyani ne ye ni minɛn siyani na dɔwɛrɛ t'an bolo waleɲuman dɔn barikada ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ foroba foli la nka min ye waati ani waati an bɛ to ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen Bakari Tarawele o bɛ baara ja o kuma foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ta k'o di e dankɔrɔba in ma ka N kɔnɔ chef escadron Keita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako a n'a ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔ la dankɔrɔba in k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ta k'o di El Hadji Mohamed Sako ma Sako Holding ale PDG Bakari Tarawele an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Bakari Tarawele a n'a ka cɛdenw 15 anbugutigi kɔnɔ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ta ka Orosi Sise sɛgɛrɛ Bakari Tarawele a n'a furukɛ ɲuman n'o ye Dramane Tarawele ale bɛ soma chef la Selenge Orosi ale bɛ min Orosi ka to ka di n delila k'o f'i ye n ko Orosi ka to ka di Orosi ka kamito ka di de kamito nin kamalen to an bɛ Orosi fo ka waleɲuman dɔn Orosi ka o kuma ko Ala ka sisi mɛn daga jukɔrɔ Bakari Tarawele an bɛ dankɔrɔba in fo n'o ye 3 ciseaux d'or ye Grand Diawuso Mutafu Jawara filɛ nin ye Badalabugu ka ba in kɔnɔ création na an bɛ dankɔrɔba in fo n'o ye Zedaw ye radio Fafeke ale directeur du programme do an b'a fo a n'a baarakɛɲɔgɔn association dɛmɛ tɔn président ba Yaya Blanchet Daw an b'a fo dantɛ foli mun na Bakari an bɛ bi ta bila yan bi ɲɛmayaso min ye ka yamaruya ta ka d'an kan e ni ne anw de bi kunnafoni lase Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la sans rappeler ni Sidi olu bɛ n'u sɔnni sigi farikolo ɲɛnajɛ kan ni Ala ni kira sɔnna ma sini kɛnɛ an bɛ se kɛnɛ kan sabu sini o ye farafinna ka kelenya don sini sɔmɛlen don sini 25 mai o ti baara farafinna jamana si kɔnɔ journée de l'Afrique jamana bɛɛ lajɛlen an bɛ jɛ donba min ye n'o ye farafinna bɛɛ ka seliba ye o ye sini ye baara ti k'o la farafinna si kɔnɔ o kuma sini kɛnɛ n'o ye alamisa don ye n'a Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a fɔ sa k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam